masuliya ba de be karamɔgɔw bolo u ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma a ma faamu koyi an ka farafin jamanaw na yan ni shirku min bɛ bɔ yan ka taa Maka jamana kan ini biriya min bɛ bɔ ka taa Maka jamana kan Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn mais a défaut ba bɛ an ka dɔnnikɛbagaw ni karamɔgɔw la dɛ fo karamɔgɔw ka jɔ ni tawhidi weleli lɛ hali hiji yɔrɔ filɛ mɔgɔw bɛ ye cogo min u yɛrɛ bɛ min ye kɛnɛ kan u bɛ jama min ye u bɛ min ye kɛnɛ kan alikaba Madina u dusukun bɛ magaya n'i ye fɛn o fɛn fɔ Ala ko la tawhidi la sunna la la faamu salafu sali a ka ca ka don dusukun kɔnɔ mais karamɔgɔ minnu bɛ taa ni olu de t'a fɔ dɛ ko ni n tora ka tawhidi fɔ n tora ka sunna fɔ ka bida ninnu kɔ kari ko ɛwa san wɛrɛ n tɛ mɔgɔ sɔrɔ u b'a fɔ ne ye wahabiya de n tɛ mɔgɔ sɔrɔ o dɔrɔn dɛ ɛwa hali karamɔgɔ ni b'u ta hijukɛlaw fɛ ko e bi da bo tawhidi kɔrɔ ye ka sunna gɛrɛ de fɔ ye ka tiɲɛ de fɔ ye siɲɛ wɛrɛ ci ka biye tigɛ ko parce que ko ni aw tora ka ye biye tigɛ ko i b'ale ka jama cari sinon alhamdulillah an yɛrɛ y'a ayisa ye n'i ye tawhidi fɔ ye yɔrɔnin kɛlɛ u b'a minɛ u bɛ baara kɛ n'a ye ɛwa caman ni shirku de bɛ ye dɛ ne yɛrɛ delila ka kuma tawhidi kan min na don nana ma kasira dɛ k'a ka telefoni bɔ k'a ka muso wele ko n ka alimoru n ka kile filɛ yan fɛ n ka alimoru dayɛlɛ nasi buteli b'a kɔnɔ ni n ka sɛbɛnw i ka bɛɛ ta ka taa biribiri n bɔra la bi n bɔra la sini n'i m'a kɛ n ma yafa i ma min bɔra a ka sɛbɛnw na ye min y'a ka sɛbɛnw fili min ye ɛwa saraka kunta minnu tun b'a bolo ka na lakala ka ca ni tiɲɛ fɔra ye a bɛ minɛ dɛ karamɔgɔw de ka defo bɛɛ o t'a fɔ o tɛ foyi la caman n'i ka diɲɛ ɲini tɛ olu b'u ka nafolo ɲini ka diɲɛ ɲini min na o dɔrɔn de don sinon olu bɛ taa hijiyɔrɔ la karamɔgɔ minnu b'o da kan ni tawhidi bɛ fɔ ye ni sunna bɛ fɔ ye ala fahamu salafu sali caman de bɛ yɛlɛma hakilima caman yɛrɛ tɛ hari n'olu mun ka wajibi kan a bɛ taa an y'a fɔ cogo min ni bidiya min bɛ taa n'a bɛ sagi kana ale yɛrɛ bɛ hakili sɔrɔ ka bɔ a bɛɛ la ka sunna ta ni e ye kuma faraw ka don mɔgɔ bɛ kanda ou bɛ tɛ kanda mɔgɔ bɛ kanda mais harabu mɔgɔw b'u ka jija la u b'a bangew ye mais e bɛ ni jama min taara e min ni jama in taara dɛ a masuliya fɔlɔ bɛ e de kan u b'a kɛ ka nin siriku min kɛ u b'a kɛ ka nin bidiya min kɛ e min y'u ka taa dɛ a masuliya fɔlɔ bɛ e de ka fɔlɔ i ka bangew ye farafin jamanaw filɛ n'olu bɛ taa olu bɛ hinɛ de olu bɛ ɲɔ min san k'a bila Maka ka kɔnɔw kɔrɔ anw ka mɔgɔw dɔw bɛ o ɲɔ de cɛ ka na ko n'u y'a tobi k'a di mɔgɔ ma min tɛ den sɔrɔ fo a bɛ den sɔrɔ mɔgɔw hinɛra kɔnɔ la k'a ka ɲɔ min d'a ma e taar'o cɛ o yɛrɛ tɛ se ka e halaki yɛrɛ dɔw hinɛra ka ɲɔw san k'a sari u kɔrɔ olu bɛ taa o cɛ ka na kaburubɔgɔw tun bɛ nin bɛɛ cɛ ka na ka bɔ Madina kaburubɔgɔw tun bɛ nin bɛɛ cɛ ka na ka ayiwa siri misɔrɔnin na ka na n'a ye fɔ Mali yan mais u ka polisiw de bɛ taa nin bɛɛ la u bɛ taa Bagiya dɛ ni i ye kaburu in jara n'i jɔra dɔrɔn k'i b'i tɛgɛ fɛn so bɛ i b'a fɔ haji yalla b'a to tɛmɛ jijalen do tawhid la sinon am ka mɔgɔw ni musirikiya ni bidiya min bɛ taa kolokolo tɛ hari bɛ Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka n'u sabati an bɛ min fɔ hamalatil hajj minnu bɛ mɔgɔw dɔnni ka taa hijiyɔrɔ la a kana kɛ wari ɲini dɔrɔn ye dɛ a ye mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma de a ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma de o masuliya b'aw kan ye